Ah, vraiment. Kote ngin kamalenki. Gira bute ngutu nangiri village ngana li Bamako na li golle mundu. Pour que nindu bagani meredi. Kota yugo dangi nga taunu Allah ranya bambara kare yugo andangi alingin danganya mundanna yaki. Ndi marim pabagrinti vraiment Allah ranya ngego ni Bamako ma classe kunungare menda bambara kare ngigo ngari akadne vraiment ne ka furu. Itindanga bo sonin kalemme angana yagini ikun pola na anyagari panan decision tu vraiment ngeko ni mi digamel la ngeko nda yagi bambara nu nga digame go ko no nyere boro ke rankala parce que kanedo halle su koto lantara gana nday nan jage nimbate Aminata. Naam. Ni fana system kura yɛrɛ mun bɛ tuguni mun de bila komi nana I fari nu fagalen do I yɛrɛ sigi togo bon a bɛ komi n'a fɔ non ne sala ko dɔ de k'i la quoi ne sara lo ni o ko sara a fɔ ko ne tolila ka ban fɛn bɛ o k'o ɲɛfɔ dɔrɔn ne ma we wajuru de la mun duuru wajuru ne ko ne hinɛ tɛ la de ne hinɛ ne la wa ne bɛ hinɛ minɛ ne ye maraga de e ma fɔ ko wari ba de wa non e yɛrɛ b'a dɔn denmisɛnnin joli de bɛ ekɔliso la u tɛ ka se ka kalo sara tɛ ka se ka kɛ ne hinɛ tɛ kɛ minɛ o bɛɛ la e bɛ k'a fɔ ko e mago bɛ 5000 la 5000 yɛrɛ ka dɔgɔ yɛrɛ a kɛ 1000 ne kan ka pari fɛnɛ sara a fɔ ko donc I b'a fɛ n ka don suɲɛli de la sisan n'o de ka di ye e b'a fɔ k'e ye maraka de u b'a fɔ ko wari bɛ marakaw wari foyi tɛ kun fantan n sigilen bɛ o ye kuma lankolon ye dɛ maraka waritigiw bɛ ne y'a fantan de I m'o fɔ de don min na I bɛ ne ta I y'a fɔ ne wari ba de bɛ bolo e m'o de fɔ ne ɲɛna n'i y'o fɔ I yɛrɛ I bɛ fili la dɛ wari kun bɛ ne kun n ko yɛrɛ ne ka wari bɛɛ ban I nana wagati min na ni ma a banna diɲɛ o de la kana fɔ I ka wari ba a banna I diɲɛ o de la cɛw e ka ne fadi tiɲɛ cogo la e ye ne dɔn cogo min na ne tun bɛ taa ne yan e ye ne dɔn don min na ne tun bɛ taa ne yan e ka ne fadi tiɲɛ cogo la fantan in sigilen lajɛ Malika di fɛn bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ an bɛ pari wa tɛ mɔgɔ makɔnɔ Ouais, Lexi. Ça va petit? Ça va. Le menakamogo. Alhamdulillah. Amba. Ava, anyakamogo. Tu vois, bu ne genga bo kala la ko kalo sara. Timani sara? Kalo sara depuis 7h30 ne tara kala la. Faut 13h30 ne ma do classique no. An duga nga jigi 18h ne adogo sabapa ne nana so. Bi so ma le dongo ni beta kala ro be to ka kirigare dinim. Bi yere ma fo dinima ni dorome kelente. Nde. Neni ba yɛrɛ bɔra ka kɛlɛ ni wariko kuma in de la sisan ko ne ka fɛɛrɛ de kɛ ne ka 5000 de di ale ma o kuma o yɛrɛ man ko e yɛrɛ kan ka maloya k'o fɔ ne ɲɛna dɛ o si tɛ ne ɲɛ sira la u b'aw fila de ni ɲɔgɔn cɛ donc an nin kɛ yagun kɔnɔ quoi non o tɛ ne dala kuma ye sa sinon fɛnkɛ ninnu filɛ
Dabo ni Mamadou fengen nu file kisima nu denanu ulu denw bɛɛ bɛ taa mobile la don o don ne de bɛ sen n ka samaraw faralen don n ka kurusi kɔfɛla faralen don o don mɔgɔw bɛ ka yɛlɛn. Nti soron ta banna le mais soron ta banna. Soron ta banna Mamadou n'a den bɛ ka taa mobile la dena kuma tɛ dena fana kan. E b'a dɔn ne fɔlɔ la ma wari kun bɛ ne kun jɔn ye ne ka wari ban e b'a tɛ yan. Ne y'o de f'i ye k'o tɛ ne ɲɛ sira la. Sinon Mamadou nu filɛ ani dena nu olu bɛ to ka du muso ma kalo kɔnɔ 30,000 n'o tɛ ɲɛ sira la e k'i nakun n mako b'o de la sisan. N ko ne gɛnna ka bɔ kilasi kɔnɔ ko kalo sara. O ka nɔgɔn. N'i t'a dɔn n b'a f'i ye marakakan na k'i Kasuntukare Kasuntukare. Donc Mɛtiri nu Tukare. Sasa n y'a faamu. Sini ani sinikɛnɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ taa Maniburuya la. E fana b'a fɛ ka ne valeur bɔnna dɛ e ni Ala cɛ ne ni Maniburuya. Donc valeur ɲɛna n ka quoi. N kɛ n'an sara n kɛ ma valeur in kɔ an kɛ ɲɛna valeur in kɔnɔ kɛ mɛgɛn tɛ kɛ. Tiɲɛ fana tɛ kelen ko tile ko cogo tɛ kelen an bɛ 2020-30 de kɔnɔ. Iyo après n ka kilimu lona n parler an nana tɔgɔ yala n kana dɔ kile nɔgɔn. Kilimu n denkɛ n bɛ kilimu brancher kɔfɛla la. Yani ka kɛ kilimu i tɛ n siri avion na. Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Avec quel temps? Il m'a donné la famille. Il est là. Tu sais quoi le bébé? Tu sais chini. Ne ka chéri bora ka wabi sabat ne ma ko ma sel dépense ou bien Allah. Rega ko be to wodi. Dugu sawoya. Ni te foshi ya wo ni be sa fadin sawoya la tanto. Ni ya fiana. Depuis mara furi damne ne afena duguni famalare ne afena depuis mara furi damne ne ni misala ere ne me parula kalo wata ap mo sara me 600 foshi de ta ku ne afiyo dawi ne be bon kabo wala ne be bon ni sele dandugu de la te bon ku to ko nata dengele bi bolo kaba dengele den durube munu bolo lube jaw dongo kuma te dengele doro ne la ne no ko muso ma ba ko ga daga wilo kuma blam che fo ite so ke den nta ma to abologe me na do la ne de mano ibara ni era dusu ga shuga kuma ni kuma bla ba ni be na ne dusu bo ango beto ki se kula le be dugula idengani ate fo nya e gol sula kana nan to fakasa fa de ga fenya din de ga fenya nu ne era ga ngasari olu be sa to nu sara e ba ya to woni me ta ka chobera kunye fon tu ba de mene no fe ne mbo la ga tu nda ga ye la ga sayo kuma kura do be tenna wo fe me do don ye fe ni tara na fura di me bu be fa ga dongini ite fe gu fa ga ya me fa gu be fa ga nu fa ga ha me ta ka fu nga parisé do be no wodi bo